Nin ye ɲininkali min kɛ ko su kan sali, e nana, e y'a sɔrɔ alimami ni jama u ye kabaru fila kɛ e ɲɛ, e b'a kɛ cogo di? N'i nana, i ye alimami ni jama sɔrɔ yɔrɔ min, e fana bɛ kabaru kɛ, i bɛ far'u kan. E ye kabaru min kɛ, i ka kabaru fɔlɔ de don, fatiya kalan la. N'u ye kabaru filanan kɛ, olu o ye jama, alimami ni jama ka kabari sabanan ye. Maana kabaru fila de taara ka e to. Ni e nana, i bɛ kabaru kɛ ka far'u kan. Nin filɛ ka kabaru fɔlɔ ye, i bɛ fatiya kalan a la. Ni alimami ni jama ye kabaru kɛ, o ye e ka kabaru filanan ye, i bɛ salli ciden kan o la, sallallahu alaihi wa sallam. O ni alimami ni jama ka kabaru dafara, e ye kabaru fila kɛ, kabaru fila de ye da, e banna fila de ma u bolo. Ni alimami ni jama ye salamu bila, kabaru fila min tora e la, n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye i dɔnnen don, u b'u bonya, u b'u karama, i b'a fɔ karisa ma na joona, a ka salli ma dafa, ye su to a kɔrɔ, u bɛ su to i kɔrɔ, i b'i ka kabaru fila min taara k'i da, i b'u dafa. U bɛ kabaru kɛ ka duwawu k'u la k'i ka kabaru dafa. Mɛ ni e ye mɔgɔ ye i t'i makɔnɔ, alimami ni jama ye salamu bila dɔrɔn, u bɛ su ta de, kabaru fila min tora e la, u tugu tugu ɲɔgɔn na, hari ni i k'a fɔ Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu, Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu, i ka salamu bila, kabaru ninnu tugu tugu ɲɔgɔn na, i ka salamu bila. Ah. Ani a ti kɛ tabura bɛ yen siri nege giri hali ti bɔ i kan karanga misiri bɛ ka nɔ kan n ta sali nɔ kan mɛ i koli nɔ kuma misiri bɛ ka nɔ kɛ ni suna misiri i farila nusu sali nɔ kan mɛ wurundi i kana bi sasa sagaw iri kɔrɛ ee hajiri iri kɔrɛ ka sali do mɛ ti yala ti kɛ ni baasi ye parce que i ka baara da misiri kɛ maniya ti sɔrɔ i kɔnɔ ka morin talibe nu ya ka morin golle ya ko kɛnya. An ta tɛ farila nusu sali nɔ ɲɛ. Ba ayi, i kana i gollira ni ti mi suna misiri ko i karanga gollira nga no i farla nusu sali no mais i kana di hajiri iro korenga kapina kencali mais misiri kiri katalla to ti gari ma ko on tara misiri ke parce que i buga sera ti sere gono no i ka modi golli kala. Bon, tɛ o ko dɔ ka ɲininkali don, a bɔra kɔfɛ ka na ko ale bɛ yɔrɔ min, misiri dɔ bɛ ale kɛrɛfɛ, mɛ ale misiri in bɛ ale ka so kɛrɛfɛla de la, mɛ ale ka baara yɔrɔ, n'a taara tile kɛ baara yɔrɔ la, a bɛ faradaw tɔ sali misiri wɛrɛw kɔnɔ a ka baara yɔrɔ la. Sufɛla de don, n'a bɛna si a ka so kɔnɔ, misiri in bɛ fajiri de b'a a sɔrɔ so kɔnɔ, mɛ ale ni a ka denbaya de bɛ fajiri sali misiri min b'ale kɛrɛfɛ. A tɛ taa fajiri sali ye ko mun na? Ko parce que ale y'a mɛn ko mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ, ko mori, u bɛ moriya kɛ, mori ganaw de don. Ko o bɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ dankaniya don, sika sika tɛ dɛ. Ni dankaniya b'i bolo ko misiri min b'i kɛrɛfɛ, a ka alimami ye mori gana de, a bɛ moriya de kɛ, sali tɛ saha kɔfɛ. Mɛ k'a mɛn mɛn ten tɛ, o tɛ dɛ. Dankaniya de ɲini, sawaba de ɲini. Ni dankaniya b'i bolo, ni dankaniya b'i bolo a kan ko misiri min b'i kɛrɛfɛ, a ka alimami de ye mori gana ye, a bɛ moriya kɛ, i n'i ka denbaya bɛ fajiri sali min kɛ i ka du kɔnɔ, baasi t'i la ni misiri wɛrɛ t'i kɛrɛfɛ. N'a y'a sɔrɔ sunna misiri wɛrɛ b'i kɛrɛfɛ, i bɛ taa sali o kɔnɔ. Mɛ n'a y'a sɔrɔ i ni misiri wɛrɛ man surun, i ni nin misiri dɔrɔn de ka surun, dankaniya b'i bolo ko a ka alimami ye mori gana de ye, sali tɛ sa a kɔfɛ. I bɛ fajiri sali min kɛ n'i ka denbaya ka so kɔnɔ, baasi t'i la. Mɛ a kana kɛ ɲa mɛ tɛ, dankaniya t'i bolo, ou bien ni ka misiri, ni misiri min filɛ nin ye, mɔgɔw dɔ bɛ yen, mori ganaw de don, o mɔgɔw yala alimami don sa ou bien alimami tɛ, e t'o dɔn. Nin tɛ dɛ. N'i b'a kɔfɛ sali to, a ka sɔrɔ dankaniya de b'i bolo a ka moriya la. O yɛrɛ, sani k'a to yen fɔlɔ, kɔnɔnandiya de bɛ k'a ye. Ni dankaniya b'i bolo a bɛ moriya kɛ, i bɛ kɔnɔnandiya k'a ye. N'i bɛ se ka kɔnɔnandiya k'a ye, a ka moriya in to yen, a ka mori ganaya to yen. N'a sɔnna i ka nasiha ma, a tuubira, a ye mori ganaya to yen, i bɛ taa sali a kɔfɛ. Mɛ dankaniya sɔrɔla i bolo, e y'i ka kɔnɔnandiya k'a ye, a ma mina, Ou bien mɔgɔ min don, kɔnɔnajɛya yɛrɛ tɛ se ka kɛ, o bɛ kɛ fitina ye, e tɛ se k'o fɔ yɛrɛ. Mais dankaniya kɔni b'i bolo ko mori gana don, salli ka du kɔnɔ i ka mɔgɔ fajiri la, baasi t'i kan nin na. Yala ti tarawih a ta na dangi arakam tamno bane tuga na bida. Ko yala tarawihi, sunkalo nafila min filɛ nin ye, n'a tɛmɛna 11, ko bidiya don wa, fɛn b'a la wa? La, fɛn t'a la. Min bɛ hadamadenw mina, ciden u ya an ba Ayisetu ɲininka ciden ka nafila, a ko sunkalo dɔw, sunkalo tɛ o, ko ciden ka sufɛ nafila ko a tɛ tɛmɛ arakan 11 kan. An ba Ayisetu ye ciden ka nafila de fɔ nin ye. Mais a sabatira wagatiw dɔw la, ciden bɛ arakan 13 salli. Arakan 11 de tun bɛ kɛ ka caya. Mais a sabatira hadisa salen kɔnɔ ko ciden ka sufɛ nafila, wagatiw dɔw la, a bɛ arakan 13 salli. Donc dɔnnikɛbaaw ko sufɛ nafila, ni mɔgɔ min dara arakan 11 ma, o de ka ɲi, o de ciden ka sunna ye. Mais Sɛw Sila bun Tɛmiya ko ciden ka arakan 11 min filɛ nin ye, n'i ko i bɛ da nin na, ciden ka arakan 11 na, ciden y'a ka arakan 11 in salli cogo min, a salli o cogo la dɛ. Ciden ka arakan 11 min filɛ nin ye, a tun b'a janya de. A don n'a y'a a damina sufɛla la, fajiri kɛnɛ ba sani salatu bɔli bɛ surunya ka to a la. Ni arakan 11, Hujɛfata buna Yamani ko ale delila ka sali ciden nɔfɛ, fo ale a jiginna ale kɔnɔ a ka kojugu kɛ. U ko mun kojugu? A ko tellement que joli janyana, fo ale yɛrɛ a jiginna a kɔnɔ a ka sigi ka ciden jɔlen to sali la. Ni arakan 11, ciden delila arakan kelen, a ye Suratul Bakara kalan, ka Ali Murana kalan, ka Nisayi kalan arakan kelen kɔnɔ, arakan 11. Sɛbulu Sila bun Tɛmiya ko n'i ko i tɛ tɛmɛ arakan 11 kan, ciden y'a salli ka janya cogo min, i fana ka salli ka janya o cogo la dɛ. N'i ko ciden ka salli cogo arakan 11, i fana ka janya dɛ. Ciden y'a janya dɛ. Mais a ko ni mɔgɔ min ni e t'a fɛ ka arakan 11 janya, ni e t'a fɛ k'i ka kalan janya, Sɛw Sira bun Tɛmiya ko i bɛ min kɛ, dɔ fara arakan jate kan. Ni mɔgɔ min tɛ arakan 11, n'i t'a janya komi ciden b'a janya cogo min, ni e b'a surunya surunya de, a ko e ka dɔ fara arakan hakɛ kan. O de y'a to a sabatira salafu ni sɛbaw bolo, a tun bɛ Madinakaw ka baara la, u bɛ 23, 36, dɔw b'a salli, parce que u ye dɔ bɔ kalan de la, donc u ye dɔ fara arakanw kan. Donc mɔgɔw ka faamu, an ba Ayisetu ye ciden ka nafila cogo fɔ nin cogo la. Mais Buntɛmiya ko n'i ko i bɛ ciden ka arakan 11 kɛ, a y'a salli cogo min ka janya cogo min, fana k'a kɛ o cogo la. Mais n'i tɛ arakan 11 in salli o cogo la, dɔ fara jate kan. Donc a ka faamu, sunkalo la o, sunkalo tɛ, ni mɔgɔ min sera ka da arakan 11 la, o de ye ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Mais k'a fɔ n'i tɛmɛna arakan 11 kan, o ye bidiya ye, o fana tɛ sawaba ye. Sufɛ nafila danta la, ciden ko man kama ramadana imana wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min jambi. A ma hakɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ. Ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo nafila, sunkalo n'i y'a jɔ Ala ye ni limaniya ye ani jate b'a la, Ala b'i sara la, junubu misɛn minnu tɛmɛnen la, Ala b'o yafa i ye. Ciden ma hakɛ fɔ dɛ. Hadisa sahalen nana Bukhari ni Muslimu kɔnɔ, u ye ciden ɲininka yala ko sufɛ salli hakɛ juman don, joli don? Ciden ko salatu leyli masina masina. Bunbaji ko haja khabaru bimana al'amuru. A ko ciden y'an kibaruya ni hadisa ye, a ye mɔgɔ kibaruya ni nin ye, ko laɲini ye mun ye? Ɲamaruyali, salatu leyli masina masina. Ciden ɲininkara sufɛ salli ye joli ye? Ciden ko sufɛ salli, fula salli ka salamu bila, fula salli ka salamu bila, fula salli ka salamu la, fa ida khashiyata subha fa salli wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Ciden ko sufɛ nafila ye fula fula de, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila. Bon, n'i yɛrɛ siranna ko dugu bɛna jɛ, i ka arakan kelen salli, i ye hakɛ min salli, arakan kelen na kɛ o wotiri ye. Dɔnnikɛbagaw kɔ sufɛ nafila wagati y'a ta de ni i ye safo salli. Ni mɔgɔ min ye safo salli, e ye nafila damina, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila, fo wagati min n'i bɛ sira dugu bɛna jɛ. O bɛ dan arakan 11 la wa? Ciden ma hakɛ fɔ sufɛ nafila la. An ba Aïssatou ye ciden da taa hakɛ de fɔ, mais harafu kelen tɛ ni ciden ko sufɛ nafila 11 de salli kana tɛmɛ o kan. A m'o fɔ mɔgɔ si ye, ciden m'o fɔ mɔgɔ si ye. Seba dɔ nana ka ciden ka baara k'a ye, k'a ka saliji ta k'a d'a ma. Sawuban a ko ciden ko n deli, n deli min ka di ye n k'a d'i ma. A ko ciden, ne b'i deli i ka sigiɲɔgɔnya de la arijanna. A ciden ko fɛn wɛrɛ t'e bolo kin dela la n'o tɛ? A ko ne ka laɲini y'o de. Ciden ko ayini ala nafsika bi kasirati sujudi. Awa ko n dɛmɛ i yɛrɛ la ni salli caman ye. Ciden ma hakɛ fɔ a ye, a ko n dɛmɛ i yɛrɛ la ni salli caman ye. Ciden ma hakɛ fɔ. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye, ko n'i tɛmɛna arakan 11 kan, i ye bidiya kɛ, o tɛ bidiya ye dɛ. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko, a ko sufɛ nafila, sunkalo nafila, ko hakɛ jɔlen t'a la, hakɛ sigilen tɛ arakan hakɛ la dɛ. 11 ka di ye, i b'a salli. 13 ka di ye, a ko i b'a salli, sunna don. I ye 23 salli, a ko sunna don. A ko i ye 21 salli, a ko sunna don. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko nin bɛɛ sabatira sarafu bolo, nin bɛɛ sabatira sarafu ni sɛbaw bolo. O dɔw ye 23 salli, o dɔw ye 21 salli, o dɔw ye 36 salli. A ko o sabatira sarafu bolo, hakɛ sigilen t'a la. Donc an bɛ min fɔ, ciden ka sunna ko ni mɔgɔ min sera ka dan arakan 11 la, o ka ɲi. Mais k'a fɔ mɔgɔ tɛ tɛmɛ arakan 11 kan, o fana tɛ sawaba. Ou bien k'a fɔ ni tɛmɛna arakan 11, i ye bidiya kɛ, sawaba tɛ, bidiya tɛ, sufɛ nafila hakɛ t'a la. Wa alaikum salam. Bon, ko dugu kelen kɔnɔ ko u bɛ sali su ka siɲɛ kelen, siɲɛ fila, ko nin kin la aw bɛ salila kan, u bɛ taa n'a ye kin wɛrɛ la, u bɛ salila kan. Bon, an t'a dɔn i bɛ nin kɛ maana min kan. Sinon lesiri kɔni la, ni su bɛ dugu kɔnɔ, dugumɔgɔ bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sali su ka siɲɛ kelen, jama ka caya su kan, salibaga ka caya. N ko o de y'a to n'u ko ni su fatura, n'an ye kibaruyali de kɛ, k'a ka kibaruya de fɔ mɔgɔw ye pour salibaga de ka caya, salibagaw kana u ka caya, ko baasi t'o la. Mais ninnu bɛ sali fila min kɛ a la dugu kɔnɔ, an tɛ a maana dɔn, an tɛ se ka kuma kan. Ciden ka sunna kɔni ye de, ni su bɛ dugu kelen de kɔnɔ, dugumɔgɔw a kibaruya ka jɛnsɛn de, bɛɛ kana sali bɛ kɛ su ka yɔrɔ min, misiri dɔ wa, kaburusow de dɔ wa, a ka du de dɔ wa, bɛɛ kan ka na o yɔrɔ de la. Ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ, faridun kifaya de don. Ni min sera ka na, i b'a baraji sɔrɔ. Ni ni ma se ka na, ni silama gurupu salira ka dɔrɔn, o ye wasa kɛ. Mais k'a fɔ dugu kelen kɔnɔ sali bɛ kɛ su ka siɲɛ fila, an ta a kɛ maana dɔn, fo an ka o maana in de dɔn, a bɛ kɛ maana min kan, wala an bɛ se ka kuma kan. Sere bɛ ka farila su sali, mais juma kan ta kɛ sali i kɛ na kan. Sere bɛ ka farila su sali, nka an tɛ juma sali i kɛ na kan. Bon, ko ni mɔgɔ min bɛ farida bɛ sali, ko a tɛ juma sali, o bɛ cogo di? A tigi bɛ lahala fila ni ɲɔgɔn cɛ. N'a y'a sɔrɔ a ye juma faridaya nakariya de, a ko juma tɛ farida de, a ye juma faridaya de nakariya, nin b'a kafiriya. Parce que a ye fɛn faridaya nakariya, fɛn min dɔnnen don diina kɔnɔ bi darura, kurana ayaw kɔnɔ, ciden ka sunna la, ijma'ul umma, juma ye wajibi de, juma ye farida de. Kurana aya kɔnɔ, juma ye farida de. Ciden ka salen kɔnɔ, juma ye farida de. Silama manton bɛ bɛnnen ba ka sɛbɛnw ni taabina ni taabi taabina ko juma sali ye farida de. Ni mɔgɔ min y'o nankariya de, i ko farida tɛ, a tigi y'a sali to nin de kama, a bɛ kafiriya de. Mais a bɛ mɔgɔ min bolo juma kɔni ye farida de, o b'a bolo, a yɛrɛ de ma juma sali salaya kama, kabayira junubutigi de don. Wa alaikum salam. Ko 180 garamu sanu, ko a jaka ye joli ye? I bɛ masin ta garamu 180, i b'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ kelen kelen ye garamu hakɛ min sɔrɔ, o de ye garamu 180 in jaka ye. Ahan, wa alaikum salam. Sanutigɛ y'a faamu dɛ. An ko garamu 180, masin ta i k'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ kelen kelen ye garamu hakɛ min sɔrɔ, o de y'i ka sanu jaka ye. N'i t'a fɛ k'a bɔ sanu la, mɔgɔ 40 kelen kelen ye hakɛ min sɔrɔ, a bɛnna garamu hakɛ min na, i b'o valeur lajɛ sefa fana la ka sefa lama bɔ. Misali la, 100 000 filɛ, 100 000 jaka ye 2500 de ye. 100 000, masin ta i ka 100 000 tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 2500 de sɔrɔ. Donc 2500, o de ye 100 000 jaka ye. 1 000 000, o jaka ye 5000 de ye. Masin ta i ka 1 000 000 tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 5000 de sɔrɔ. 5000 de ye 1 000 000 jaka ye. Wala sanu fana b'o cogo de la. Garamu 180, e k'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛnna garamu hakɛ min na dɔrɔn, o de ye sanu in jaka ye. Bon, ni n ye min fɔ ko ni mɔgɔ ye dugukolo di e ma, ko a y'a di Ala ma, ko e kan ka baara jumɛn kɛ? E fana dugukolo dira e min ma, dugukolo in dira e ma wakifu de la, wakifu de don, kalanyɔrɔ ka jɔ a kan ou bien misiri ka jɔ a kan, o dugukolo dira e ma, e fana kan ka mun kɛ o la? Ni dugukolo dira e ma wakifu la, dugukolotigi in ko min ka jɔ a kan, e de bɛ o de bɛ jɔ a kan. A y'a ka dugukolo kɛ wakifu ni laɲini min ye dɛ, n'a ko madarasa de ka jɔ a kan, n'a ko kuranna durusi yɔrɔ de ka jɔ a kan, n y'a di kuranna durusi yɔrɔ de ma, fo a ka kɛ kuranna durusi yɔrɔ de. N'a se bɛ e ye ka kuranna durusi yɔrɔ jɔ a kan, i bɛ kuranna durusi yɔrɔ de jɔ a kan. N'a se bɛ, n'a ko madarasa de ka jɔ a kan, i bɛ madarasa de jɔ a kan. N'a ko misiri de ka jɔ a kan, n'a se bɛ e ka misiri jɔ a kan, dira e ma, misiri de bɛ jɔ a kan, i bɛ misiri jɔ a kan. N'a se tɛ e, n'i bɛ se ka dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ k'a fɔ kɛnɛ filɛ, a dira ko an ka misiri jɔ a kan, se t'an ye, silamɛw kan dɛmɛ an ka misiri jɔ a kan, misiri bɛ jɔ a kan. An u bɛ kuranna durusi yɔrɔ nin dira an ma ka kɛ kuranna durusi yɔrɔ de ye. Ni se tɛ e ye, n'i bɛ se ka, i bɛ mɔgɔw dɔn, hɛrɛ hɛrɛmaw dɔ dɔn, hɛrɛkɛlaw dɔ dɔn, n'i bɛ se ka ɲa yira o hɛrɛkɛlaw la, se bɛ mɔgɔ min ye, nin dira man ka kɛ kuranna durusi yɔrɔ ye, se tɛ n ye, a ye n dɛmɛ ka kɛ kuranna durusi yɔrɔ ye, i b'o sira ta. Ni Ala ye nɔgɔya kɛ min ye, ni min bɛ se ka jɔ k'a d'i ma kuranna durusi yɔrɔ, ou bien minnu bɛ se k'i dɛmɛ ka kɛ kuranna durusi yɔrɔ, i b'o kɛ. E ka jɔyɔrɔ ye o de ye. Si bɛ ka nɔ waati sunna waati ti mɛ on ga agati de sira sun ka sokeri ti bo sunna waati ke taro taro ti kana mek da tan na kam ba ne nyana. Bon, ko dɔ ka ɲininkali ko a sunnanu rawatib, sunna minnu bɛ kɛ faridaw nɔfɛ, ko yala ni sunanu rawatibu min filɛ nin ye, ni min ni tarawihi ta bɛnna, i b'o kɛ cogo di? An ko sunanu rawatibu, sɔgɔma salli ɲɛ fila, arakata alfajiri, salli fana ɲɛ naani, salli fana kɔfɛ fila, futiri kɔfɛ fila, safo kɔfɛ fila, ninnu ye arakan 12 de. Hadisa sabatira nin de la. Ciden ko ni mɔgɔ min y'i janto ninnu na, ni arakan 12, n'u b'u salli wagati bɛɛ tile kɔnɔ, ko Ala bɛ malikɛw yamaruya, so bɛ jɔ i arijanna kɔnɔ. Ni arakan 12, arakata alfajiri, salli fana ɲɛ naani, ninnu ye wɔɔrɔ ye, salli fana kɔfɛ fila, seegin, futiri kɔfɛ fila, 10, safo kɔfɛ fila, 12. Bon, tarawihi bɛ kɛ safo kɔfɛ. N delila k'a fɔ ka kɔrɔ n ka ɲininkali jaabiw la, n ko alimamiw u k'u jija k'u yɛrɛ kɔlɔsi, u k'u jija u ka nafilaw kɔlɔsi, u k'u jija U k'u janto jama la, ka jama ka wa salli kɔrɔsi u ye, u ka baraju bɛ dafu ye cogo min. Alimami caman bɛ nin kiiri t'u bolo. N'u ye safo salli dɔrɔn, u bɛ tarawihi tugu a la. O tɛ sunna ye. Ni safo sallira, alimamiw, a ye wagatiw dɔ bila. Mɔgɔ min ka deli, mɔgɔ min delila a la n'a bɛ sunani rawatibu salli safo kɔfɛ, min delila a la safo kɔfɛ fula n'a b'a salli, a ye 10 di mɔgɔ ma de. Safo kɔfɛ fula, u k'o salli. N'u y'o salli ka ban de, a bɛ don tarawihi la. A kana tarawihi tugu safo la dɛ. N'a ye safo salli, a bɛ wagati dɔ di. Safo kɔfɛ arakan fula bɛ salli, tarawihi t'a bin dɛ. Safo ko fula, safo kɔfɛ arakan fula, tarawihi t'a bin. A ka 10 di mɔgɔ ma, u k'u ka safo kɔfɛ fula salli. N'u y'o salli wagati min, a bɛ tarawihi daminɛ. Dɔnnikɛbaaw ɲininkara, Sulemani Rahili ɲininkara ko mɔgɔ minnu ni ɛwa safo ni tarawihi cɛ furancɛ jan t'a la, ni e ko i k'i ka jikiriw kɛ, ko i ka arakan fula salli, i b'a sɔrɔ alimamu donna tarawihi la, i b'o mun kɛ? A ko hali ni e bɛ dɔ bɔ i ka jikiriw la dɛ, i y'a dɔn jikiriw fɔli, jikiri minnu bɛ faridaw kɔfɛ, u nana nacogo caman na. Tan tan nana, subahanallahi siɲɛ 10, alihamdulilayi siɲɛ 10, alahu akibaru siɲɛ 10. A ko e k'i ka jikiri ko e ye, n'i yɛrɛ y'a dɔn alimami minnu furancɛ jan t'u bolo futu ɛwa safo ni tarawihi cɛ, jikiri suruma in ta, subahanallahi tan tan, alihamdulilayi tan tan, alahu akibaru tan tan, i ka nunu fɔ joona. N'u u k'o ban, i ka wuli k'i ka rakan fula sali sani u ka tarawihi daminɛ. Donc a ko mɔgɔ minnu ka teli, e b'i ta kɛ nin cogo de la. Kana jikiru jan in kɛ, subahanallahi siɲɛ 10 ta kɛ, alihamdulilayi tan, alahu akibaru tan, i ka wuli joona, i k'i ka rakan fula sali sani u ka don tarawihi la. Donc i b'a kɛ nin cogo de la. Sinon tarawihi in tɛ safo kɔfɛ arakan fula, tarawihi t'a bin dɛ. Ahan. Sire bɛ nka ni ti mayo ka maga kuran ka quoi. Han? An ka buga mayo ka maga chrétien ni kuran kɛ ma wa quoi. Donc an ka buga sɛ a ti haram la ti ala tan ka wa an du débarrasse na buga ka mo. Bon, ko ni mɔgɔ min mayo b'e bolo, dɔrɔki b'u bolo, kerecɛnw ka kuran b'a la, e tun t'a dɔn, mais i bɔra a kalama wagati min, i b'a kɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ kuran in bɛ se ka bɔ dɔrɔki in na, a bɛ to a ka dɔrɔkiya la, i bɛ kuran in de bɔ a la, i bɛ kuran in de bɔ a la. Ni kuran in tɛ se ka bɔ a la pewu, dɔrɔki in jani tasuma yɛrɛ kɔnɔ, e ka kisi a ma, i kan'a dɔn. Ou bien ni a bɛ se ka finikɔlɔ baara wɛrɛ min kɛ min t'a dɔnni ye, i b'a kɛ o ye. I bɛ kuran in yɔrɔ fara ka bɔ a la, a tɔ a bɛ se ka mako wɛrɛ min dila hadamadenw ye, i b'o mako dila n'a ye. Kuran yɔrɔ n'a bɛ se ka bɔ a la k'a to dolokiya la, kuran in yɔrɔ in bɔ a la, i ka doloki in don. Ni kuran in taara, baasi t'a la. Ni kuran in tɛ se ka bɔ a la, n'a bɛ doloki nafa kɛ, kuran in yɔrɔ tigɛ ka bɔ a la, a finikolo tɔ n'a bɛ se ka nafa wɛrɛ min kɛ hadamadenw ye, i ka o nafa kɛ n'a ye. N'o tɛ se, o si tɛ se ka kɛ yɛrɛ, e ka jani k'i yɛrɛ, i ka yɛrɛ kisi ka bɔ a ma, i kana don ka kuran in kɔni to a la, haramu don. Han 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 han. Ko kunutu kɛcogo ɲuman ye jumɛn ye? Kunutu kɛcogo ɲuman, ciden ye duwawu min fɔ alihasana ye, i ko o duwawu fɔ, allahumma hadayna fi man hadayta, i ka o duwawu de fɔ. N'i y'o duwawu fɔ, n'i bɛ se ka, i b'a fɛ ka hali duwawu wɛrɛ fara a kan, duwawu minnu ye misali la, a ka surun mais maana caman b'a kɔnɔ. Masala rabbana atina fi dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ninnu n'a ɲɔgɔn na, jawamiul kalimi, ciden ka duwawu suruma minnu bɛ yen, mais ni maana sahalen b'u kɔnɔ, i ka o duwawu surumaw ɲɔgɔnna fara allahumma hadayna fi man hadayta. Kunutu kɛ cogo ɲuman ye o de ye. Kunutu, n'i b'a damina, mɔgɔw bɛ ɛwa ala tanu caman min kɛ, ka salli caman min kɛ ciden ka sanu ka duwawu min na, kunutu ka sunna tɛ. Sheikh Abdallah Bumbaji nin ɲininkara, ni mɔgɔ min bɛ duwawu kunutu kalan ka salli ciden kan, ka ala tanu a ɲɛ, a bɛ cogo di? A ko ka taa ciden na ani seebaw ko hari bi a tun bɛ kuma fɔ don min, a b'a ka sigi yɔrɔ min na, ale tɛ delila sahalen si dɔn. ka bɔ ciden bolo, a tɛ delila sahatilen si dɔn ka bɔ sebaw bolo ko n'u bɛ kunutu kalan, u bɛ sali ciden kan fɔlɔ ou bien u bɛ Ala tanu fɔlɔ. A ko a tɛ delila dɔn o la, a tɛ delila dɔn o la. Ayiwa, ko olu fana ka karamɔgɔba karamɔgɔba tɛmɛna, n'olu karanna u la, ko ale ma deli k'a ye olu ka karamɔgɔ si la n'a bɛ duwawu kunutu kalan, n'a b'a damina ka Ala tanu fɔlɔ ou bien n'a b'a damina ka sali ciden kan, ko a ma a to karamɔgɔ fana dɔn olu ka karamɔgɔ tɛmɛnenw na. A ko dɔw b'a fɔ i ka sali ciden kan, i ka Ala tanu, ko u bɛ taa delila ta kutubatul haja. Kutubatul haja ni ciden ko inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ka taa laban, dɔw bɛ delila ta nin na ko ciden ye Ala tanu nin na. Kelen filanan, ko dɔ delila ka sali ko a ma Ala tanu, a ma sali ciden kan, ko ciden ko nin teliyara dɛ, n'a dɔ la kelen bɛ duwawu kɛ sali ciden kan de, i ka Ala tanu. A ko n'i ye ni hadisa ninnu lajɛ, ninnu ye lesiri ye ni mɔgɔ bɛ duwawu kɛ, i ka Ala tanu, i ka sali ciden kan. A ko mɔgɔ bɛ se ka ninnu kɛ delila ko n'i bɛ kunutu kalan, i ka sali ciden kan, i ka Ala tanu. A ko mɛ n'i ye nin kɛ, a ko delila wɛrɛw dɔw bɛ na bi i kan. O ye jumɛn ye? Al-ibadatu tawqifiyya, bato filɛ dɛ, i kana foyi kɛ bato la n'i ma delila de sɔrɔ. Ninnu kɔni ye lesiri de, a fɔra n'i bɛ duwawu kɛ, i ka ninnu kɛ. Mɛ duwawu min nana cabatira ciden bolo cogo min, n'a ma ninnu fana fara a kan, e fana tɛ se k'a fɔ ko sariya don olu ka fara a kan, parce que a den tawqifiyya, al-ibadatu tawqifiyya. Lesiri la, n'i bɛ duwawu kɛ, i bɛ sali ciden kan, i bɛ Ala tanu. Mɛ duwawu min fana fɔra i ye cogo min, ni ciden ma Ala tanu fara a kan, a ma ɛwa ka sali ciden, a ma fara a kan, ni e y'o fara a kan, i fana ye fɛn dɔ don o bato, o bato kɔnɔ ani o duwawu kɔnɔ, ciden ma min k'a la. Misali la, ni lesiri bɛ ciden filɛ ka hadi, an filɛ ka hadisa mun, o tɛ yen ba, o bɛ yen. Mɛ ciden tun bɛ duwawu kɛ sujuru fila ni ɲɔgɔn cɛ, mɛ a tun bɛ sali ciden kan wa? A tun bɛ Ala tanu wa? Allahumma aghfir li, Allahumma aghfir li, Allahumma aghfir li, ciden tun b'o nin fɔ sujuru fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ou bien Allahumma aghfir li warhamni wahdini wafini wajburni. A tun tɛ sali ciden ka sana ka nun fɔ, a tun tɛ Ala santana ka nunu fɔ, a bɛ duwawu de fɔ. Ciden a sabatira, a ko amma fa amma uruku fa ajimu fihi rabb wa amma sujudun fa aksiru fihi du'a fa qamna an yustajabu lakum. Ciden ko a kunbele munatɔ, a ye Ala bonya, mɛ a sujudutɔ, a y'a yɛrɛ jija ka duwawu kɛ. Mɛ a ma sabati ko i sujudutɔ duwawu la, ciden ko i ka sali ciden kan. A ma sabati ko i ka Ala tanu ye, ciden ko i ka duwawu caya ye. Mɛ Ala tanu ma fɔ ye, ka sali ciden kan o ma fɔ ye. Wala tuma min Cheikh Abdallah Bumbaja ka kuma ka ja, a ye nin bɛɛ fɔ. A ko min ka ɲi ale bolo, min ka ɲi, min ye sunna ye, duwawulu kunutu n'i b'a kalan, kana sali ciden ka ko bila ɲɛ, kana Ala tanu bila ɲɛ. A damina Allahumma hadina fi man hadaita, duwawu damina o la dɔrɔn. Ayiwa, duwawulu kunutu ɲuman, kana janya dɛ, kana duwawulu kunutu janya. O de y'a to Ahmad bin Hanbali a ko duwawulu kunutu suratul istikhaqi, ko duwawu kunutu hakɛ kana tɛmɛ o kalan hakɛ kan. Duwawulu kunutu ka surunya de, kana janya n'i bɛ mɔgɔw degun, ani mɔgɔw b'a kɛ komi dɔnkili cogo min, k'a kɛ komi dɔnkilida, kan'o kɛ. U bɛ e yɛrɛ ka taa kumaw dɔ modifier, duwawu dɔ modifier, ani arabukaw dɔ modifier k'u da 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 ɲɔgɔn kan, u b'a fɔ o de ma sajaw. Ciden k'o ye kɔrɔnanfilennaw ka baara ye. Donc i k'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu na. An ye adabu joli sɔrɔ sisan? N'i bɛ duwawu kunutu kalan, a ɲuman, ciden ye min lakala Ali Hasana buni Ali la, i k'o de fɔ. Hari n'i bɛ duwawu min fara o ka, duwawu suruma mun kɔrɔw n'u maana jɛlen don ciden ka duwawu la, i bɛ se k'olu fara nin ka kɛlɛ. Filanan, a duwawu damina Allahumma hadina fi man hadaita, kana sali ciden k'a ɲɛ, kana Ala tanu a ɲɛ, o de y'a ɲuman ye. Nin ye adabu jɔ de, adabu fila. I ka ciden ye min lakala Ali Hasana bun Ali la, i k'o de kalan. Filanan, i k'a ta Allahumma hadina fi man hadaita, kana sali ciden k'a ɲɛ, kana Ala tanu caman kɛ a ɲɛ. Sunna ma sabati la, ma sabati seba bolo. Ko ni duwawu kunuta sallira ciden kan ɲɛ ou bien a ye Ala tɔnɔ ɲɛ. Bunbaji ko ale tɛ sɛyɛba dɔn min y'a kɛ, a tɛ ciden ka hadisa dɔn n'a sabatira ciden bolo. Sabanan, i kana janya. Duwawul kunuta adabu sabanan, kana janya. Naaninan, kana kɛ komi i bɛ dɔnkilida ni kuranna kalan ni tajwidi la. Duwawu kalan cogo ani i bɛ kuranna kalan cogo min, man ka kɛ kelen ye. Duwawu bɛ kalan ni majigi de ye, k'a kɛ i b'i miiri i majigi de, i b'i damakasi Ala de la. Duwawu bɛ kalan ni o cogo de. Donc n ye minnu hakili sera ka minnu sɔrɔ adabu la, duwawu kunutu la, ninnu ka kɔlɔsi. Adabu duurunan ye mun ye? I bɛ se k'a to yen don dɔ la. Sunkalo mumɛ n'a kɛra baasi t'a la dɛ, mais don dɔ la a to yen pour jama min bɛ i kɔfɛ, dɔw kana jateminɛ ko nin fana ye wajibi de ye fo don o don a ka kɛ sunkalo la dɛ. Don dɔ la i b'a to yen. Donc adabu minnu sɔrɔla duwawul kunutu la, o ye ninnu de ye. Alimamuw k'u janto ninnu na. Min ka gɛlɛn kosɛbɛ, min y'a janyali ye, dɔw filɛ safu ni wotiri, safu arakan fila ni wotiri arakan kelen, u bɛ hakɛ min kɛ o salli la, u bɛ min kɛ duwawuli kunutu la, ka jan arakan saba in ka salli hakɛ bɛɛ ye. Duwawu kunutu yɛrɛ, duwawu bɛ min k'a la ka janya, a bɛ janya ka tɛmɛ arakan saba in bɛɛ kan. Ninnu ye kataw de ye. A fɔ hakɛ la, i k'a surunya, i kana mɔgɔw degun, i kana mɔgɔw tɔɔrɔ, i k'a to hakɛ la, i ka duwawu fɔ minnu kɔrɔ dɔnnen don, minnu bɛ faamu, ciden ye minnu ladɔnniya ale Hasana ibn Ali la, i ka da olu la yɛrɛ, o de ka ɲi. Ahan. Kunu Dawudabugu, n ye Cheikh Abdallah Bunbaji ka kasɛti de fɔ. Hali bi kalandenw ka kasɛti, u k'a ɲini, u k'a lamɛn. A ye kuma minnu fɔ, u bɛ kasɛti kɔnɔ, u y'u sɛbɛn fana. Alijawabu sharihu ani asilati atarawih, ɛri kelen ni kɔ. Sunkalo nafila min filɛ nin ye, ɛri kelen ni kɔ ye, u ye Cheikh Abdallah Bunbaji ɲininka, ɲininkali bɛɛ bɔ, ɲininkali jaabi bɔ bɛ don kan. Alijawabu sharihu ani asilati atarawih, ɛri kelen ni kɔ. U y'a sɛbɛn a nɔfɛ k'a ta kasɛti la a nɔfɛ. N'i ye o lamɛn tarawihi ko la, hakɛ joli bɛ sali, a bɛ sali cogo di? Yala tarawihi ani su kɔnɔna na, su tan laban sali min bɛ kɛ, kelenw de don, kelen tɛ wa? N'i ye dɔ fara ka bidiya don, bidiya tɛ wa? Kasi minnu bɛ kɛ duwawu kunutu la, duwawu kunutu janyali bɛ cogo di? Duwawu kunutu k'a kɛ komi tajwidi, k'i kan na a ja, o bɛ cogo di? Katimu duwawu katimulu kuranɛ bɛ cogo di? Kasɛti in bɛɛ ye ninnu de, a nafa ka bon kosɛbɛ. Alijawabu sharihun ani asilati atarawih li samahati Sheikh Abdulaziz ibn Baz. Ahan. Ah. Ko a fɔ, a fɔra ko sunkalo duwawu ka caya. E kelen i sujurutɔ i ka so kɔnɔ, i tɛ se ka duwawu caya. N'i kelen, ciden ko n'i bɛ sali ni mɔgɔ ye, ija salla ahadukum linnasi falyukhaffif wa ija salla linafsi falyutawwil ma sha. Ciden ko n'a bɛ sali ni mɔgɔw ye, a ye sali nɔgɔya. N'i kelen bɛ sali janya sugu min ka di, a janya kɛ. I kelen b'i ka so kɔnɔ, tarawihi kɔfɛ, su tɔ la, i bɛ se ka nafila k'i ka so kɔnɔ. N'a ka di i ye, n'i taara i ka so kɔnɔ, depuis i bɔra tarawihi la, i ten turu duguma fo ka taa fajiri, kana wuli kɛ. Duwawu min ka di, a fɔ ye, mais ani duwawuli kunutu i ka janya, o tɛ kelen ye. Duwawuli kunutu, ciden ye min ladɔnni Ali Hasana bun Ali ya ko a k'a fɔ kunutu kɔnɔ, o ye Allahumma hadina fiman hadaita dɔrɔn de. O ko a ma sabati yɛrɛ ko ciden yɛrɛ ye duwawu kunutu kɛ a ka sali kɔnɔ, mais a ye Ale Hasana de ladɔnniya nin na, i ka da o de la. Ou bien hali n'i bɛ duwawu fara kan, duwawu suruman fara kan, n'i bɛ duwawu caya. E hali sisan, ni mɔgɔ min salira, e sujurutɔ tɛ se ka duwawu kɛ yan? I ka salifana sujuru duwawu kɛ, i ka lagasara sujuru duwawu kɛ, futuru sujuru duwawu kɛ, safo sujuru duwawu kɛ, o tɛ duwawu cayali ya? I sigilen duwawu caya kɛ, i b'i ka bitigi kɔnɔ, i nana misiri la, i bɛ salima kɔnɔ, duwawu caya kɛ. N'u ko duwawu ka caya sunkalo kɔnɔ, a kɔrɔ tɛ ko a ka taa kunutu janya ni mɔgɔw ye dɛ. Ɲagare ko ani a ta an ka ɲini kuma su minnu ka taa sumu kutubere ka gɛlɛya ka tɛmɛ laada ninnu kan de. Bon, laada kana de kɛli kana i tanbɔ kɛ tugana yala kɛ ko tan ka jate na bɛ kɛn ta jate. Bon, ko muso nu muso ni ale suntɔ dɔn, i y'a sɔrɔ a ye don su sani suntigɛ wagati ka sɔrɔ dɔrɔn kalo bɔ nana la, yala ni ale b'o o don sara, don mumɛ de bɛ sara? Ɔhɔn, hari na ni ewa tile binni tora ɲa tugun n'a yɛlɛ de, tile ma bin, kalo bɔ nana, o don su bɛɛ de tiɲɛna. Ni sunkalo tɛmɛna, i b'o don bɛɛ de sara. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nin ye ɲininkali min kɛ ko su kan sali, e nana e y'a sɔrɔ alimami ni jama u ye kabaru fila kɛ e ɲɛ, e b'a kɛ cogo di? N'i nana i ye alimami ni jama sɔrɔ yɔrɔ min, e fana bɛ kabaru kɛ, i bɛ far'u kan. E ye kabaru min kɛ, i ka kabaru fɔlɔ de don, fatiya kala la. N'u ye kabaru filanan kɛ, olu o ye jama alimami ni jama ka kabari sabanan ye. Maana kabaru fila de taara ka e to. Ni e nana, i bɛ kabaru kɛ ka far'u kan. Nin filɛ ka kabaru fɔlɔ ye, i bɛ fatiya kala la. Ni alimami ni jama ye kabaru kɛ, o ye e ka kabaru filanan ye, i bɛ sali ciden ka o la, sallallahu alaihi wa sallam. Bon, ni alimami ni jama ka kabaru dafara, e ye kabaru fila kɛ, kabaru fila de ye da, e balina fila de ma o bolo. Ni alimami ni jama ye salamu bila, kabaru fila min tora e la, n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye i dɔnnen dɔn, u b'u bonya, u b'u karama, i b'a fɔ karisa mana joona a ka sali ma dafa, ye su to a kɔrɔ, u bɛ su to i kɔrɔ, i b'i ka kabaru fila min taara k'i da, i b'u dafa. U bɛ kabaru kɛ ka duwawu k'o la k'i ka kabaru dafa. Mɛ ni e ye mɔgɔ ye i t'i ma kɔnɔ, alimami ni jama ye salamu bila dɔrɔn, u bɛ su ta de, kabaru fila min tora e la, u tugu tugu ɲɔgɔn na, hari ni i k'a fɔ allahu akbar allahumma ighfir lahu, allahu akbar allahumma ighfir lahu, i ka salamu bila, kabaru ninnu tugu tugu ɲɔgɔn na, i ka salamu bila. Fo ani a ti kɛ tabura bɛ yen firin de kɛ giri hali ti bɔ i kan karanga misiri bɛ ka nɔ kan n ta sali nɔ kan mɛ i koli nɔ kuma misiri bɛ ka nɔ kɛ ni suna misiri i farila nusu sali nɔ kan mɛ wurundi i kana di sasa sagaw iri kɔrɛ ee hajiri iri kɔrɛ ka sali don mɛ ti yala ti kɛ ni baasi ye parce que i ka baara da misiri kɛ maniya ti sɔrɔ i kɔnɔ ka morin talibe nu ya ka morin golle ya wa kɛnya. An ta tiya farila nutu salli no ɲɛ. Ba ayi, i kana i golliranga timi suna misiri ko i karanga golliranga no i farla nusu sali no mɛ i kana di hajiri iro kɔrɛ kabina kencali mɛ misiri kiri kartala ti gari ma ko on tara misiri ke parce que i buga seranga ti sere gono no i dono ka morin golle kala. Bon, tɛ o ko dɔ ka ɲininkali don, a bɔra kɔfɛ ka na ko ale bɛ yɔrɔ min, misiri dɔ bɛ ale kɛrɛfɛ, mɛ ale misiri in bɛ ale ka so kɛrɛfɛla de la, mɛ ale ka baara yɔrɔ, n'a taara tile kɛ baara yɔrɔ la, a bɛ faradaw tɔ sali misiri wɛrɛw kɔnɔ a ka baara yɔrɔ la. Sufɛla de don, n'a bɛna si a ka so kɔnɔ, misiri in bɛ fajiri de b'a sɔrɔ so kɔnɔ, mɛ ale ni a ka denbaya de bɛ fajiri sali misiri min b'ale kɛrɛfɛ, a tɛ taa fajiri sali ye. Ko mun na? Ko parce que ale y'a mɛn ko mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ, ko mori, u bɛ moriya kɛ, mori ganaw de don. Ko o bɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ dankaniya don, sika sika tɛ dɛ. Ni dankaniya b'i bolo ko misiri min b'i kɛrɛfɛ, a ka alimami ye mori gana de, a bɛ moriya de kɛ, sali tɛ saha kɔfɛ. Mɛ k'a mɛn mɛn ten tɛ, o tɛ dɛ. Dankaniya de ɲini, sawaba de ɲini. Ni dankaniya b'i bolo, ni dankaniya b'i bolo a kan ko misiri min b'i kɛrɛfɛ, a ka alimami de ye mori gana ye, a bɛ moriya kɛ, i n'i ka denbaya bɛ fajiri sali min kɛ i ka du kɔnɔ, baasi t'i la ni misiri wɛrɛ t'i kɛrɛfɛ. N'a y'a sɔrɔ sunna misiri wɛrɛ b'i kɛrɛfɛ, i bɛ taa sali o kɔnɔ. Mɛ n'a y'a sɔrɔ ni misiri wɛrɛ ma sɔrɔ, i ni nin misiri dɔrɔn de ka surun, dankaniya b'i bolo ko a ka alimami ye mori gana de ye, sali tɛ sa a kɔfɛ. I bɛ fajiri sali min kɛ n'i ka denbaya ka so kɔnɔ, baasi t'i la. Mais a kana kɛ n y'a mɛn tɛ, dankaniya t'i bolo, ou bien ni ka misiri, ni misiri min filɛ nin ye, mɔgɔw dɔ bɛ yen, moriganaw de don, o mɔgɔw yala alimami don sa ou bien alimami tɛ, e t'o dɔn. Nin tɛ dɛ. N'i b'a kɔfɛ sali to, a ka sɔrɔ dankaniya de b'i bolo a ka moriya la. O yɛrɛ, sani k'a to yen fɔlɔ, kɔnɔnandiya de bɛ k'a ye. Ni dankaniya b'i bolo, a bɛ moriya kɛ, i bɛ kɔnɔnandiya k'a ye. N'i bɛ se ka kɔnɔnandiya k'a ye, a ka moriya in to yen, a ka moriganaya to yen. N'a sɔnna i ka nasiha ma, a tuubira, a ye moriganaya to yen, i bɛ taa sali la kɔfɛ. Mais dankaniya sɔrɔla i bolo, e y'i ka kɔnɔnandiya k'a ye, a m'a minɛ, ou bien mɔgɔ min don, kɔnɔnandiya yɛrɛ tɛ se ka kɛ, o bɛ kɛ fitina ye, e tɛ se k'o fɔ yɛrɛ. Mais dankaniya kɔni b'i bolo ko morigana don, sali ka du kɔnɔ, i ka mɔgɔ fajiri la, baasi t'i kan nin na. Yala ti tarawih a ta na dangi arakam tamno bane ti na bida. Ko yala tarawihi, sunkalo nafila min filɛ nin ye, n'a tɛmɛna 11, ko bidiya don wa, fɛn b'a la wa? La, fɛn t'a la. Min bɛ hadamadenw mina, ciden u y'an ba Ayisetu ɲininka ciden ka nafila. A ko sunkalo dɔw, sunkalo tɛ o, ko ciden ka sufɛ nafila, ko a tɛ tɛmɛ arakan 11 kan. An ba Ayisetu ye ciden ka nafila de fɔ nin ye. Mais a sabatira wagatiw dɔw la, ciden bɛ arakan 13 sali. Arakan 11 de tun bɛ kɛ ka caya. Mais a sabatira hadisa salen kɔnɔ ko ciden ka sufɛ nafila, wagatiw dɔw la, a bɛ arakan 13 sali. Donc dɔnnikɛbaaw ko sufɛ nafila, ni mɔgɔ min dara arakan 11 ma, o de ka ɲi, o de ciden ka sunna ye. Mais Sɛw Sila bun Tɛmiya ko ciden ka arakan 11 min filɛ nin ye, n'i ko i bɛ da nin na, ciden ka arakan 11 na, ciden y'a ka arakan 11 in sali cogo min, a sali o cogo la dɛ. Ciden ka arakan 11 min filɛ nin ye, a tun b'a janya de. A don n'a y'a a damina sufɛla la, fajiri kɛnɛ ba sani salatu bɔli bɛ surunya ka to a la. Ni arakan 11, Hujɛfata buna Yamani ko ale delila ka sali ciden nɔfɛ, fo ale a jiginna ale kɔnɔ a ka kojugu kɛ. U ko mun kojugu? A ko tellement que joli janyana, fo ale yɛrɛ a jiginna a kɔnɔ a ka sigi ka ciden jɔlen to sali la. Ni arakan 11, ciden delila arakan kelen, a ye suratul bakara kalan, ka Ali Murana kalan, ka Nisayi kalan arakan kelen kɔnɔ, arakan 11. Sɛkul Sila bun Tɛmiya ko n'i ko i tɛ tɛmɛ arakan 11 kan, ciden y'a sali ka janya cogo min, i fana ka sali ka janya o cogo la dɛ. N'i ko ciden ka sali cogo arakan 11, i fana ka janya dɛ. Ciden y'a janya dɛ. Mais a ko ni mɔgɔ min, ni e t'a fɛ ka arakan 11 janya, ni e t'a fɛ k'i ka kalan janya, Sɛku Sila bun Tɛmiya ko i bɛ min kɛ, dɔ fara arakan jate kan. Ni mɔgɔ min tɛ arakan 11, n'i t'a janya komi ciden b'a janya cogo min, ni e b'a surunya surunya de, a ko e ka dɔ fara arakan hakɛ kan. O de y'a to a sabatira salafu ni sɛbaw bolo, a tun bɛ Madinakaw ka baara la, u bɛ 23, 36, dɔw b'a sali, parce que u ye dɔ bɔ kalan de la. Donc u ye dɔ fara arakanw kan. Donc mɔgɔw ka faamu, an ba Ayisetu ye ciden ka nafila cogo fɔ nin cogo la. Mais Buntɛmiya ko n'i ko i bɛ ciden ka arakan 11 kɛ, a y'a sali cogo min ka janya cogo min, fana k'a kɛ o cogo la. Mais n'i tɛ arakan 11 in sali o cogo la, dɔ fara jate kan. Donc a ka faamu, sunkalo la o, sunkalo tɛ, ni mɔgɔ min cɛra ka da arakan 11 la, o de ye ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Mais k'a fɔ n'i tɛmɛna arakan 11 kan, o ye bidiya ye, o fana tɛ sawaba ye. Sufɛ nafila danta la, ciden ko man kama ramadana imana wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min jambi. A ma hakɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ. Ciden ko ni mɔgɔ min ye sunkalo nafila, sunkalo n'i y'a jɔ Ala ye ni limaniya ye ani jate b'a la, Ala b'i sara la, junubu misɛn minnu tɛmɛnen la, Ala b'o yafa i ye. Ciden ma hakɛ fɔ dɛ. Hadisa sahalen nana Bukhari ni Muslimu kɔnɔ. U ye ciden ɲininka yala ko sufɛ sali hakɛ juman don, joli don? Ciden ko salatu leyli masina masina. Bunbaji ko haja khabaru bimana al-amru. A ko ciden y'an kibaruya ni hadisa ye, a ye mɔgɔ kibaruya ni nin ye, ko laɲini ye mun ye? Ɲamaruyali, salatu leyli masina masina. Ciden ɲininkara sufɛ sali ye joli ye? Ciden ko sufɛ sali Fula salli ka salamu bila, fula salli ka salamu bila, fula salli ka salamu la. Fa idha khashiyata subha fasalli wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Ciden ko sufɛ nafila ye fula fula de, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila. Bon, n'i yɛrɛ siranna ko dugu bɛna jɛ, i ka arakan kelen salli. I ye hakɛ min salli, arakan kelen na kɛ o wotiri ye. Dɔnnikɛbagaw kɔ, sufɛ nafila wagati y'a ta de ni i ye safo salli. Ni mɔgɔ min ye safo salli, e ye nafila damina, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila, fo wagati min n'i bɛ siran dugu bɛna jɛ, o bɛ da arakan 11 la wa? Ciden ma hakɛ fɔ sufɛ nafila la. An ba Aïssatou ye ciden da taa hakɛ de fɔ, mais harafu kelen tɛ ni ciden ko sufɛ nafila 11 de salli, kana tɛmɛ o kan. An m'o fɔ mɔgɔ si ye, ciden m'o fɔ mɔgɔ si ye. Seba dɔ nana ka ciden ka baara k'a ye, k'a ka saliji ta k'a d'a ma. Sauban a ko ciden ko n deli, n deli min ka di ye n k'a d'i ma. A ko ciden, ne b'i deli i ka sigiɲɔgɔnya de la arijanna. A ciden ko fɛn wɛrɛ t'e bolo kin dela la n'o tɛ yan? A ko ne ka laɲini y'o de. Ciden ko ayini ala nafsika bi kasirati sujudi. Awa, ko n dɛmɛ i yɛrɛ la ni salli caman ye. Ciden ma hakɛ fɔ a ye. A ko n dɛmɛ i yɛrɛ la ni salli caman ye. Ciden ma hakɛ fɔ. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye ko n'i tɛmɛna arakan 11 kan, i ye bidiya kɛ, o tɛ bidiya ye dɛ. Sɛkul Islam Bun Tɛmiya ko, a ko sufɛ nafila, sunkalo nafila, ko hakɛ jɔlen t'a la, hakɛ sigilen tɛ araka hakɛ la dɛ. 11 ka di ye, i b'a salli. 13 ka di ye, a ko i b'a salli, sunna don. I ye 23 salli, a ko sunna don. A ko i ye 21 salli, a ko sunna don. Sɛkul Islam Bun Tɛmiya ko nin bɛɛ sabatira sarafu bolo, nin bɛɛ sabatira sarafu ni sɛbaw bolo. O dɔw ye 23 salli, o dɔw ye 21 salli, o dɔw ye 36 salli. A ko o sabatira sarafu bolo, hakɛ sigilen t'a la. Donc an bɛ min fɔ ciden ka sunna ko ni mɔgɔ min sera ka da arakan 11 la, o ka ɲi. Mais k'a fɔ mɔgɔ tɛ tɛmɛ arakan 11 kan, o fana tɛ sawaba. Ou bien k'a fɔ ni tɛmɛna arakan 11 i ye bidiya kɛ, sawaba tɛ, bidiya tɛ, sufɛ nafila hakɛ t'a la. Wa alaikum salam. Bon, ko dugu kelen kɔnɔ ko u bɛ salli su ka siɲɛ kelen e siɲɛ fila, ko nin kin la aw bɛ salila kan, u bɛ taa n'a ye kin wɛrɛ la, u bɛ salila kan. Bon, an t'a dɔn i bɛ nin kɛ maana min kan. Sinon lesiri kɔni la, ni su bɛ dugu kɔnɔ, dugumɔgɔ bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka salli su ka siɲɛ kelen, jama ka caya su kan, sallibaga ka caya. N ko o de y'a to n'u ko ni su fatura, n'an ye kibaruyali de kɛ, k'a ka kibaruya de fɔ mɔgɔw ye pour sallibaga de ka caya, sallibagaw kana u ka caya, ko baasi t'o la. Mais ninnu bɛ salli fila min kɛ a la dugu kɔnɔ, an tɔ an tɛ a maana dɔn, an tɛ se ka kuma kan. Ciden ka sunna kɔni ye de, ni su bɛ dugu kelen de kɔnɔ, dugumɔgɔw a kibaruya ka jɛnsɛn de, bɛɛ kana salli bɛ kɛ su ka yɔrɔ min, misiri dɔ wa, kaburusow de dɔ wa, a ka du de dɔ wa, bɛɛ kan ka na o yɔrɔ de la. Ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ, fardun kifaya de don. Ni min sera ka na, i b'a baraji sɔrɔ. Ni ma se ka na, ni silama gurupu sallira ka dɔrɔn, o ye wasa kɛ. Mais k'a fɔ dugu kelen kɔnɔ salli bɛ kɛ su ka siɲɛ fila, an ta a kɛ maana dɔn, fo an ka maana in de dɔn a bɛ kɛ maana min kan, wala an bɛ se ka kuma kan.